muso senantolanta kunda farafina ka ye Paris Jeux Olympiques kɛnɛ kan san wɛrɛ 2024 jamana 25 bena o labɛnniw daminɛ sɔɔni a laseli kɛra farafinɛgo senantolanta ɲɛmayaso kafu fɛ tarata tɛmɛnen mai kalo tile 30 san 2023 a kɛra kafu yɛrɛ jabala la Caire Egypte jamana kan. Jamanaw muso senantolantanaw bena ɲɛbila ɲɔgɔndanw de tan fɔlɔ n'an ko tour préliminaire. Jamana minnu bena ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndanw na o kɛra tirage au sort senfɛ. Ɲɛbila ɲɔgɔndan kun fɔlɔ la n'o ye tour préliminaire kun fɔlɔ ye Mali muso senantolantanaw ni Burkina Faso taw de bena ɲɔgɔn sɔrɔ. Jamana nunu fila la min mana se sɔrɔ o ni Zambi be ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛbila ɲɔgɔndan kun filanan na. Zambi ka fara jamana 6 wɛrɛw kan olu sen tɛna ye ɲɛbila ɲɔgɔndan kun fɔlɔw la. O jamanaw ye senkola caaman de yira kan musolakaw ta tɛmɛnen na. O jamanaw Zambi, Tunisie, Maroc, Cameroun, Nigeria, Botswana ani Afrique du Sud. Ɲɛbila ɲɔgɔndan kun fɔlɔw be tan ka daminɛ juillet kalo nata tile 10 ka taa se a tile 18. Ɲɛbila ɲɔgɔndan kun filanan o be tan ka daminɛ octobre kalo nata tile 23 ka taa se a tile 31. A ko mana kun cɛ jamana fila minnu mana se sɔrɔ olu bena farafina jɔyɔrɔ fa. Paris France jamana kan Jeux Olympiques kɛnɛ kan ka daminɛ juillet kalo tile 25 ka kun cɛ août kalo tile 10 san 2024 san wɛrɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.